konya be yɔrɔ mun na bi gɛlɛya kɔ dan kɔ gɛlɛya bɛ Farabugu bi parce que sabu mun na jamana kuntigi ye tɔni 27 di Farabugu ma a ka ca kalo 2 ye bi gouverneur ye balo in ta ka taa bila commune wɛrɛ la mun t'an ka commune wali commune ye ka Farakɔw wele Farakɔw nana charger mobile kɔnɔ pour que a bɛ se ka taga Farabugu o ka ca kalo 1 ɲɛ bi an bɛ yɔrɔnin mun na Kongo mun bɛ Farabugu bi ala an filɛ yɔrɔ mun na sisan bi yiri dɔ de bɛ anw fɛ an b'a wele ko nanziri ne sumaya ye mɔgɔ minɛ u b'a tobi ka d'i ma ka foronto ba k'a la ka jɛgɛ k'a la mɔgɔw bɛ yen u b'o de tobi k'u b'o dun n'i y'a mɛn i b'o dun u b'a sɔrɔ fɛn de b'i kɔnɔ gouverneur ni maire Moribo Kindiri n'o ye dɔgɔfiri maire ye nin y'a kalo 1 ye bi Farabugu balo jɔlen bɛ jabali a sen bɛ ka don jamana kuntigi t'a kalama n'a t'a kalama o de ko bɛ yen gouverneur y'a jira k'a fɔ ko Farabugu balo k'u b'a ta ka na n'a ye ko ni Ala sɔnna k'a bɛ se o ka ca kalo 2 ye ayiwa o kɔni o bɛ gouverneur na a kɛ autorité mɔgɔ tɔw bolo lakana jamana faamaw de bɛ taa n'a ye n'o ye sɔrɔsiw ye sɔmiyɛ donna anw siraw ka gɛlɛ vraiment anw siraw taali ka gɛlɛ ne sɔmiyɛ don ne sɔn binna ka ban a ka gɛlɛ kungo de bɛ ka mɔgɔw tiɲɛ cogo min a bɛ ka mɔgɔw tiɲɛ ten bi hali bi Farabugu koɲa bɛ di Farabugu minɛna jadisiw bolo tile 17 o kɔfɛ armée nana sigi Farabugu ne président yɛrɛ o y'a sɔrɔ vice président don a taara bɔ Farabugu k'a minɛ o don na ne vice président kɔnɔ n'a yɛrɛ jamanakuntigi bi surasi kan yɛrɛ sigira Farabugu Farabugu ka bɛ Farabugu dugu kɔnɔ k'a fɔ ko mɛ Farabugu ka yɛrɛ jadisiw de tun bɛ Farabugu dugu kɔnɔ o tɛ mais Farabugu de assiégné don Farabugu ka se ka bɔ kilomètre 1 de sɛnɛ kɛ Farabugu ka se ka bɔ ka taa dugu wɛrɛ la Farabugu b'o lakali o de kɔnɔ depuis 2020 fo sisan u tɛ diɲɛ baara foyi kɛ fo ni jamana yɛrɛ ye mun bɔ a yɛrɛ la ka taa o di yan ni duguden mun bɛ kɔfɛ an b'an bolo farali mun kɛ ɲɔgɔn kan ne jamana bɛɛ faamaw bila ka taga n'a ye Farabugu b'o lakali la depuis 2020 fo sisan nin waleya in kɛlen aw m'a ɲɛfɔ faamaw ɲɛna u ye mun de fɔ waleya in kɛlen anw kɔni ye a kan ka se yɔrɔ yɔrɔ an y'a lafe u ko don o don ko a bɛ taa fo an bɛ yɔrɔ mun na bi balo ma se an filɛ yɔrɔnin mun na bi walahi mɔgɔw bɛ yen bi u bɛ surafana dun u bɛ tilela dun i bɛ taa minɛ mun bolo n'i taara fɛ bi sini ka taa kɛ sinikɛnɛ den maloya hɔrɔnya ka taa dɛ mais ne ma mun faamuya e ko Saridasiw kan sigilen don Farabugu mais Saridasiw bɛ balo mun na aw fana tɛ se ka balo sɔrɔ o sen fɛ ayiwa u bɛna ni balo mun ye balo n'u y'a na kalo 1 i b'a sɔrɔ kalo 3 kalo 4 k'a sɔrɔ balo mɛn na mais Saridasiw minnu bɛ olu bɛ balo cogo di ayiwa olu bɛ u ko kan de kɔnɔ an kɔni tɛ fɛn fɔ olu ko balo ko la parce que u ko balo tɛ bɔ dugumɔgɔw bolo olu ka balo bɛ taa cogoya mun na aw ka balo fana a tɛ se ka caya ka t'o fɛ aw fana ka taa sɔrɔ o sen fɛ ayiwa i y'a dɔn olu ye nombre mun ye ani dugu o tɛ kelen ye fana o mɔgɔ 1000 joli i y'a dɔn ani mɔgɔ 100 joli o balo tɛ kɛ kelen ye o Asimi Kilo bɛ na a kɛ wuli k'a jɔ Farabugu ka sɛgɛn bɛ bi kɔngɔ ni minɔgɔ kɔngɔ ni bana bolo bi kosɛbɛ wa a ye balo mun di a k'a dɔn balo in bɛ se Farabugu fo sisan an filɛ yɔrɔ min mun na bi